dafara e passé daka kasira dinama sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ btp de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ edm mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye mamadu ye takisibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman ɲi b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman ɲi sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence edmsa mun ka surun aw la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45 lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la
An bɛ tɛnɛ la juin kalo tile 2 san 2025 ka kɛ ni wuladafɛ kibaruw ye an b'a fɔ ko aw danga na u ka bamanankan kibaruw kɔnɔna la bi kunnafoli bakulubaw a bɛna tali kɛ ni dɔgɔkun laban kɔnɔna la an ka faamaw ni o y'an ka cɛfini tabaw ye u ye wulikajɔ minnu kɛ ani u ye baaraba minnu kɛ marabolo caman kɔnɔna la ka se ka maa ŋaniya jugu ka olu ka baara caman tiɲɛ ani fo ka taa se an ka sɔrɔ bosodaw minisiri Aluseni Sanu ale y'i da don jamana kɔnɔna kow kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye sɔrɔ ko bɛ sira jumɛn na bi yaasa maliyɛnw ka se ka bɔ a kalama Faransi PSG kɛlen ka kupu ta o kɛlen sababu ye manifestation kɛra ka mɔgɔ 2 ka olu tanya kunnafoni wɛrɛ bɛna fara ninnu kan ka fara walawalali kɛ aw ye Mali ani diɲɛ kibaruw kan an b'a fɔ ko aw dangana ko ɲuman. An b'aw fɔ ko kura kɛba n y'a fɔ mɔgɔw ye cogo min na bi maa welelen bɛ an bolokɔrɔ ka se ka walawalali kɛ aw ye kunnafoni kɔnɔna la ko mun bɛ a kɔnɔ ka se ka a kungo ni a ɲɛɲɛ bɛɛ di aw ma aw ka se ka kɔnɔnako bɛɛ lajɛlen faamu o y'an ka ɲɛmaa Kasim Tarawele an bɛna ale bisimila Tɔnbuktu Bulu Kesu fo ka taa se Fili Buware ale ka procès min kan ka kɛ a ka se ka walawalali kɛ aw ye an b'a ɲini a fɛ a y'aw tilen ni galajɛ ko ɲuman yaasa aw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna la Kasim ni ɲankuma. Yɛrɛ ni ɲankuma ko bɛ cogo di? Alhamdulillah. Kɔri baasi t'i la? An bɛ Ala tanu. I bisimila an ka bi bamanankan kibaruw kɔnɔna la fɛ kibaruw. Saha. An bɛna an da don kunnafoni minnu na ni o bɛ tali kɛ Tɔnbuktu ko bunakun kan an ka wolomasiri tabaw u ye baara mun kɛ u ye wulikajɔ min kɛ Tɔnbuktu Kasim e bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye o ko kan? Ayiwa Tɔnbuktu bi sɔgɔmada in na waati min na an yɛrɛ tun bɛ kunnafoni di la yan an ka telefɔni kɔnɔna fara kosɛbɛ Tumutukaw olu caman ye messagew bila ka na di an ma k'a yira an na k'a fɔ nin bɛ yen nin bɛ yen bon an yɛrɛ fana y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɔni bɛ dugu kɔnɔ parce que Tɔnbuktu danfaraba min bɛ bi ni Tɔnbuktukaw kan ka waso n'o ye o ye Tɔnbuktu yɛrɛ sɔnna k'i sen don a yɛrɛ ka lakana na kɔsa in na ne yɛrɛ tun bɛ Tɔnbuktu n ye dɔgɔkun kelen kɛ n taara a sigida caman kɔnɔ Lere Ɲafunke Sumpi Gundam Dire Tɔnbuktu yɛrɛ dugu kɔnɔ an ye garisɛgɛ fana sɔrɔ ka Gourmararousse fana sira ka dɔ kɛ o la ani Bɛriyan fanfɛlaw la c'est que dugudenw yɛrɛ de jɛra n'a ye sisan Tɔnbuktu fɛn o fɛn bɛ na n'olu yɛrɛ ka lafiya ye olu bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ a la nka o bɛɛ n'a ta maa ŋaniyajugu ale n'a ŋaniyaw de bɛ ɲɔgɔn na sɔgɔmada in na nɛgɛ kanɲɛ 10 waati maa dɔw de nana Tɔnbuktu kan i b'a dɔn k'a fɔ ko Tɔnbuktu kan yɛrɛ n'o a bɛ fɔ ma ko Fort Sidi LBK ale bɛ Tɔnbuktu dugu kɔnɔ de ale bɛ dugu camancɛ yɛrɛ la misiriba yɛrɛ kɛrɛfɛ Jingaribɛri donc ani gouverneur fana man jan ani mairie man jan kɛnɛba min yɛrɛ bɛ ni place de l'indépendance yɛrɛ don ale bɛ yen de o yɛrɛ ko zone stratégique don nka kɔsa in na armée yɛrɛ ye falenba don zone stratégique la kɔlɔsili la fɔlɔ sira dɔ tun bɛ yen n'i kun nana place de l'indépendance i bɛ faro fɛ ka taa hôtel Kɔlɔn fɛ ka tɛmɛ min ye Jingaribɛri da la ka tɛmɛ kan da la u y'o datugu a bɛ san damadɔ bɔ bi Tɔnbuktukaw yɛrɛ sɔnna o datuguli ma yaasa kan bɛ se ka lakana cogo min maa minnu nana u ye mugukan bɔ yɔrɔ 3 de la mugukan fɔlɔ o ye minnu kun y'u ɲɛsin kan yɛrɛ donda ma olu ye mugukan wuli nka olu ɲinɛna min kɔ Tɔnbuktu kan kɔnɔna maa dɔ de bɛ a tɔgɔ ye ko commandant Seydou Bassirou Ɲagandu commandant zone ale tɛ da o ale tɛ da yɛrɛ ni kɔni ye Ɲaganu ta tuma o tuma i b'a sɔrɔ ale kɔni b'a sen kan wa a ka cɛden duman fɛn fɛn bɛ yen minnu tɛgɛ ka di olu bɛɛ lajɛlen b'u sen kan o cogoya fana na donc ninnu nana ka na nin kɛ min kɛ u kun t'a dɔn k'a fɔ ko labɛn kɛlen don san kalo 12 k'u kɔnɔ ye o de la n'i ye armée yɛrɛ ka communiqué ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ communiqué in nɔgɔyara parce que communiqué in kɔnɔna na kumaw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛlen don mɔgɔ bɛ se k'a faamu cogo min o ye k'a yira sa ko armée ɲɛmaa n'o ye général de division Umaru Baru Jara ko nin kalo in tile 2 n'o ye juin kalo ye nɛgɛ kanɲɛ 10 waati sɔgɔmada fɛ ko u y'a ye k'a fɔ maa dɔw tun b'a fɛ ka don
Tombouctou kan kɔnɔ u nana k'u bɛ don kan kɔnɔ bamanancogo ni ka wale kɛbaw don nka min ye cɛ tɛgɛ duman minnu bɛ yen olu ye mugu kɛ k'u bɔ baara la u bɛ kunnafoni ninnu di an ma waati min terroriste 13 u ɲɛ sigara olu su ka Tombouctou dugu kɔnɔna na nka armée ale tun bɛ k'a ka baaraw kɛ wa denmisɛnnin minnu fana tun bɛ école ta la n'o ye DEF ye olu fana ka DEF kɛ jatigɛ mana u la foyi man u la sɔrɔdasiw ni policiers minnu bɛ Tombouctou dugu kɔnɔ k'an ka baara kɛ cogo min na u bɛ k'o kɛ ten u tilara ka don ka Tombouctou dugu kɔnɔna yɛrɛ mɔmɔli baara kɛ parce que i b'a dɔn min bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛ tilen k'o fɔ mɔgɔw ye sisan an bɛɛ de ye finitigi ye an dan ma fo bɛɛ ka collaborer fo bɛɛ ka jɛn n'a ye o de la ne nalen ne sinsinna kosɛbɛ Tombouctoukaw ka misaliya kan parce que Tombouctoukaw ye min yira ne na o ye k'a fɔ i fa ko tɛ i ba ko tɛ i ka kabila ko tɛ i ka siya ko tɛ i bɔyɔrɔ ko tɛ nka an bɛɛ bɛ se ka sigi cogo min na ka lafiya ka se ka damu sɔrɔ an ka dugu kɔnɔ hali n'an tɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ Tombouctou bɛɛ y'o de faamu n tɛ waati dɔw la siya dɔw bɛ yen mɔgɔ tun tɛ se ka s'olu ma kabila dɔw mɔgɔ bɛ yen mɔgɔ tun tɛ se ka s'olu ma nka bi kabini bɛɛ minɛna Tombouctou dugu kɔnɔna kow falenna o de la nin waleya in kɛlen u wulila k'u jɔ nka fan dɔ fana bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko Tombouctou kan fan dɔ bɛ yen o tɛ dugu kɔnɔna yɛrɛ ye o ye fo aéroport fanfɛla ye kan kuru ka bon nka kan ale ni fɛn min komi sisan ka bɔ yan ka se Balabugu pɔnda ɲɔgɔnna na o bɛ ale ni aéroport cɛ donc aéroport fana na kunkan bɔra yen nka olu m'u taw bila da olu nɔɔni de olu ma ɲini ka faamuyali yɛrɛ k'a la olu ninnu ye mugu ci ninnu ye dɔ ninnu nɔɔni de donc olu fana baaraw bɛ senna pour que ka se ka olu fana su bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Tombouctoukaw an b'u fo min ye commandant ye n'o ye colonel Seydou Bassirou Ɲaganu n'a ka cɛdenw ye n b'u dɔn n bɔra yen kɔsa in na an ye ɲɔgɔn ye n b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu don an yɛrɛ b'o ɲini Mali armée bɛɛ fɛ k'o ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ i n'a fɔ Tombouctou bɛ cogo min bi bɛɛ k'i hali minnu bɛ Bamakɔ yan jɔyɔrɔ bɛ minnu bolo k'aw bɛ checkpoints de la o aw bɛ postes de la o a ka basigi ni kɔlɔsili caman fara a ka baaraw kan maaw fana bi an bɛ ka taa seli min na seli ye waati min ye fɛn sugu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nka bɛɛ ka to ka kɔlɔsili fara i boloda la bɛɛ ka to ka jateminɛ fara i boloda la pour que waleya minnu bɛ yen maaw ŋaniya jugu bɛ fɛ ka fɛn minnu kɛ a kana na sira sɔrɔ. Kasi o b'a sɛbɛntiya ko population jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ lakana. Berse ni c'est comme sisan anw bi yan e bɔra ne bɔra Keba tora yan dɔ nana don du kɔnɔ Keba fana tilala ka bɔ Kebaba ye nka ne nana ne y'a ye ne ma kuma ne ye n sigi. Tiɲɛni bɛ kɛ. Tiɲɛni bɛ kɛ. Parce que ne ye sa dontɔ ye ne ma foyi fɔ mɔgɔ si ye donc n ko komi a ma taa ne ka bureau fan fɛ aw yɛrɛ mais aw nalen ne k'aw ma n ko ne ye sa dɔ dontɔ ye an ka wuli an ka fɛɛrɛ kɛ aw fana bɛ se k'a fɔ yanni sa yɛrɛ cɛ anw ye fɛn wɛrɛ dontɔ ye o de bɛ jamana mago b'o de la bi maa si kana jɔ i ka ko la n'i ye sikanama fɛn fɛn ye finitigi min ka surun la o la ko dɔn pour que a ka se ka fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ a la i n'a fɔ Tombouctoukaw bɛ ka baara kɛ cogo min na bi. Kasi kuma dɔ tun bɛ fɔ ko an ka kan tɛ se ka minɛ tuguni mɔgɔ bɛ ka kuma fɔ ni b'o sɛbɛntiya de yan. C'est-à-dire n'i ye Tombouctou kan minɛnen o kɔrɔ Tombouctou sɔrɔdasi bɛ sara bon Tombouctou dun bɛ ye cogo min na bi c'est-à-dire Ala ta bɛ se ka kɛ dɛ mais Tombouctou kan minɛtɔ o bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya hali armée yɛrɛ ka kan bi Tombouctou yɛrɛ dɔrɔn tɛ armée ka kan k'a minɛ k'i sigi a kunna ka gɛlɛ parce que hali an da bɛna don a la sisan Burukesi t'a la i bɛ se ka na i bɛ attaque kɛ a bɛ se ka combat kɛ mais ka na i sigi ka fɛnw kɛ mun ka di i yɛrɛ ye o kɛ ka gɛlɛ bi Mali armée la. Baara min bɛ senna ani minɛn minnu bɛ yen olu kama o kɛ ka gɛlɛn nka yanni mɔgɔw ka na yanni dɛmɛw ni fɛnw ka na i bɛ se ka kow kɛ i bɛ se ka ko kɛ i bɛ se ka i ka jaw ta k'i ka fɛnw kɛ nka a laban tora cogo cogo Ala barika la bi a bɛ kɛ ko bɛ k'an ka sɔrɔdasiw olu sago ye. O b'a to an bɛ taa Burukesi kɔnɔna la Douentza marabolo kɔnɔna la an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔ ale ɲɛfɔli dɔ kɛ o ko kan kasi maliyɛnw bɛ se ka mun faamu Burukesi ni Mondoro attaque ko in na. Awa yanni an k'an da don la ja dɔ bɛ Keba bolo n b'a fɔ a k'o yira mɔgɔw k'o ye parce que kununko o ja in ale munumununa kosɛbɛ kabini a fɔra ko Burukesi kan attaquera pour que k'i ka kuma jaabi k'u ye kan minɛ nka ja min yirala ja ɲuman tɛ ja ayi yen tɛ yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ a bɛ Keba bolo sɛgɛsɛgɛliw ni fɛnw kɛra wala nin ja in de don u y'a yira ko nin ye Mondoro ni Burukesi ye nka yen tɛ. U bɛ nin jakolonw de bɔ ka se ka mɔgɔw la mɔgɔw hakili la panpa bon ni mɔgɔw ye ninnu ye dɔrɔn u b'a fɔ ko
an b'a fɔ ko ni minanba bɛ armée bolo armée ma se k'a sɔrɔ an ka cɛ dɔw ye kɛlɛ min kɛ Burkesi tiɲɛ yɛrɛ la u k'an ka fo dɛ sɔrɔsiw u k'an ka fo an yɛrɛ ye kibaruya minnu sɔrɔ hali mɔgɔ minnu yɛrɛ taara yɔrɔ in bin a kan u yɛrɛ ko jɔn ko ala min fɔr'u ye u taara min sɔrɔ a ka girin n'o ye u kuma sigi n'o ye c'est vrai que u nana u y'u ka so kɛ parce que o de ka di olu ye olu ka kɛlɛ bɛ kɛ cogo min na sisan mɔgɔ dɔw de bɛ na mun bɛna ja tali kama tuma dɔ la i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ye ja ci ka taa nka a tigi yɛrɛ bɛ sa caman bɛ yen olu bɛna na jaw ta joona ka kibaruyaw di nka kunun wolomasiri tabaw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye baro kɛlɛtigi ye ale ye ɲɛfɔli kɛ ka bilasirali kɛ pour que mɔgɔ bɛ se ka ko in faamuya cogo min na parce que n'i ye Burkesi ye kabini nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛna miniti 30 ye bingali ale kɛra armée u ye mun lakɔlɔsi u yɛrɛ ka communiqué kunfɔlɔ ye mun yira o ye k'a fɔ sa jɛkulu marafatigiw kɔni bɔra yɔrɔ caman de fɛ ka na firi Burkesi kan bon Burkesi fana dun filɛ nin ye n'i y'a jateminɛ Burkesi mɔgɔ t'a ale kan minɛ parce que ale ye yɔrɔ min ye armée yɛrɛ kɛ i ni di ka yɔrɔ minnu lakana ani u fasa jalen don a kan kosɛbɛ k'a minɛ o b'a la parce que a b'a ni Burkina dancɛ la Burkesi jɔyɔrɔ in yɛrɛ de ka bon kosɛbɛ bi min ye kɛlɛ yɛrɛ la o bolo fanfɛla in fɛ a bɛ komi ni Tesaliti minɛni la Kidal marabolo la Burkesi fana bɛ ten de anw ni Burkina dancɛ la sabula fɛn caman de bɛ tɛmɛ ni yen t'i bolo a ka gɛlɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ale ka laseli la ale ko u ye lakɔlɔsili kɛ u ye wulikajɔw kɛ nka u y'a ye k'a fɔ min ye waati min na ninnu bɛ na u nana sira caman fɛ dɔw tun bɛ moto la dɔw tun bɛ olu tun bɛ mɔbiliw la dɔw yɛrɛ fana tun bɛ olu kun u bɛ na ka na u yɛrɛ nili n'o ye kamikaziw ye u bɛɛ de jɛra ka bɔ yɔrɔ 4 ɲɔgɔnna fɛ ka firi kan in kan u jɛra ka wala u y'a coordonné mais u tun tɛ min kalama force de riposte dɔ fana bɛ kan in kɔnɔna na ye olu fana tun t'o dɔn donc fɛn fɛn yɛrɛ kɛ kamikazi olu yɛrɛ y'o tɔ lase joona donc tiɲɛni barika nana bonya min na o ye kisɛ ci wagati de ye nka an ka cɛdenw u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye commandement maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'an ka wolomasiri tabaw waati min na pankuruw bɛ na o y'a sɔrɔ u jɔlen don u kɛlɛkɛsen kan pankuru nana o ye dɛmɛ don u ka ko la nka yɔrɔ in ala ko tiɲɛ a ka gɛlɛn yɔrɔ gɛlɛman don sabula minɛn minnu tun kan ka se ka don dugumasiraw fɛ i b'a dɔn k'a fɔ ni nin sugu kɛra fana mɔgɔ ninnu dontɔ bɛ minnu ni fɛnw bɛɛ lajɛlen la ka se ka ko in labɛn ka ɲɛ nka min ye ko ye waati min na a bɛ taa nɔgɔya o y'a sɔrɔ wolomasiri tabaw kɔni kɛlen don k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ baro kɛlɛtigi ka kuma na sa yɔrɔ in min ye Burkesi ye tiɲɛ don maaw b'a a kuma fɔ nka min ka gɛlɛ olu yɛrɛ ma la kosɛbɛ Burkesi tɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ se ka labila ten sabula san 2019 Mali armée ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna na san 2022 fana na armée ale ye fɛɛrɛw sigi sen kan fo kana se nin waati ma sa dugumana ni sanfɛla k'a la kɔlɔsi kosɛbɛ wa bi fana min ye baara bɛ senna hali bi halisa wulikajɔ bɛ senna Burkesi kɔnɔ parce que patrouille aérienne bɛ yen cogo min patrouille bɛ yen dugumana fana na hali bi armée ma kimɛli kɛ fɔlɔ k'a fɔ ko Burkesi bingali kɛra ko nin de ye a jaabi jɔnjɔn ye ni mɔgɔ hakɛ de tora a la armée m'o kɛ fɔlɔ u ka su hakɛ bɛ se ka caya ka tɛmɛ fɔlen bɛɛ kan parce que fɛn in kɛra min ye min yɛrɛ juguyara o ye k'a fɔ dugulamɔgɔ dɔw donnen don a la olu yɛrɛ ye kɛlɛkɛcɛw ye su dɔw yera a yera k'a fɔ mɔgɔ dɔw b'u dɔn baganko de bɛ kɛ yɔrɔ in na kosɛbɛ bagan jurakɛlaw n'u fɛn dɔw bɛ yen olu ka mɔgɔw caman tora a ko senfɛ ko i b'a dɔn ni fɛn kɔni kɛra a kɛlɛ na bɛ se olu ma nka olu yɛrɛ ɲɛ sigara min kan o ye k'a fɔ u yɛrɛ kun dalen don mɔgɔ dɔw la u y'olu y'a kɔnɔ bon bagan feerela ninnu fana siranna seli ɲɛkɔrɔla don ni olu ka sugu de tiɲɛnen u bolo olu fana ye dayirimɛ ɲininaw de ye o de la an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw kana girin ka bɛɛ bisigi k'a fɔ ko bɛɛ sen bɛ nin ko in na terroriste ye terroriste de siya ko tɛ diinɛ ko tɛ taabolo ko tɛ nka maa minnu ye marifa ta ko ka se ka jamana halaki ka jamana ta tiɲɛ ka jamana yɛrɛ bɔ a dabolo la u bɛ bɛɛ de tɔgɔ c'est-à-dire u bɛ se ka mɔgɔw par exemple n'a fɔra sa ko bagangɛnnaw b'a la mɔgɔ bɛ na wuli k'o ta k'a sɔrɔ u tɛ bagangɛnna bɛɛ ka ɲi k'a sɔrɔ bɛɛ tɛ c'est-à-dire bagangɛnnaw yɛrɛ tun tɛ nin ko in yɛrɛ la kɔlɔlɔ de y'u sɔrɔ jagokɛla ye jagokɛla de a b'a ka jago kɛ fan bɛɛ fɛ donc u ye mun ye ani u ye mun la kɔlɔsi ani ko in kɛra cogo min na o de ɲɛfɔli ye nin ye pour que mɔgɔ ka se k'a faamuya nka min ye wolomasiri tabaw ye u bɛna na tila ka segin ka na ka se ka na min ye jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen kow kɛra sira minnu fɛ nka an bɛ armée fo
an bɛ bolikɛsi dugudenw fo bagan marala ni bagan mɔna ni jɛgɛ mɔna ni fɛn fɛn bɛ a marabolo la k'u bɛɛ fo duguden minnu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ani duguden minnu ye baara ɲuman kɛ k'u fana fo armée cɛdenw tiɲɛ yɛrɛ la u ni foli k'a ka bolikɛsi kɔnɔna na ni waati n'o bɛ wulikajɔ la yanni an ka bɔ sɔrɔdasiw ka ko la an bɛ taa Kidali fana maramafɛn camanba o minɛna ye min ye ORTM ale ka émission bɛ n'a fɔ ma ko défense citoyenne olu ye ja dɔ sɔrɔ an ka jɛ ka o lajɛ Kidali maramafɛn minnu sera ka minɛ. Le 29 mai 2025 dernier, aux environs de 10 heures, une patrouille de grande envergure FAMA a permis la découverte des effets militaires dans une maisonnette située en plein cœur du marché de Kidal. Ces effets sont composés des munitions, des moyens de communication, des tenues, des rangesses, des casquettes, entre autres. Une patrouille mixte constituée des forces de défense et de sécurité. C'est au cours de cette patrouille que nous avons découvert, en plein cœur du marché, un magasin bien sécurisé dans lequel se trouvaient des objets bien emballés en 3 colis. Et ces colis contenaient tous ces matériels que vous voyez, notamment les tenues militaires, les accessoires de l'équipement du combattant, aussi les matériels de protection des terroristes. Le propriétaire du magasin qui est en fuite serait en connexion avec les terroristes. Donc les enquêtes ont été ouvertes au niveau de la police et de la gendarmerie de Kidal et les résultats vont nous édifier davantage. Je tiens encore une fois à féliciter nos braves hommes qui ont conduit cette patrouille et qui sont à pied d'œuvre pour davantage sécuriser la ville et ses populations. Toutes mes félicitations aux membres des forces de défense et de sécurité de Kidal. Merci. Cette prouesse à l'actif des femmes témoigne de la bonne collaboration entre notre outil de défense et de sécurité et les populations de la 8e région administrative du Mali. Bora o kɔnɔna la an bɛ taa kiriko bunakun kan jamanakuntigi ka pankulu sanko ani fo ka taa se wolomasiri tabaw ka minɛnw o procès min kan ka kɛ ni sɔrɔ bosoda minisiri muso kɔrɔ ni o ye Fili Buware ale welelen don kiri la ka kɛ ni sini juin kalo tile 3 ye o kiri baaraw kan ka dayɛlɛ Kasim maliyɛnw bɛ se ka mun faamu o kiriko in na a kun bɛ se ka cɛ jumɛn na a jaabi jumɛn bɛ se ka bɔ a la. Kiri a kun kan ka daminɛ bi de sabula u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ dɔgɔkun kelen sabula min ye Fili Buware ale fariman d'a la sabula ko in yɛrɛ kɔnɔna na ale de y'an dulomaba yɛrɛ maa minnu ni sigana kɛlen n'olu la ale y'an dulomaba ye dɔgɔkun tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a nana a kun tɛ se k'a sigi u taara n'a ye ko k'a fɛ bi fana u nana n'a ye u kɔni ye chaise d'a ma k'a ka to chaise kɔnɔ nka ministère public mɔgɔw ko tribunal in kɛcogo ye min ye i bɛ n'i jɔ baara de la ka kuma u ko sini ko ni ala sɔnna ma ko kiri ko a bɛ daminɛ kiri fanba yɛrɛ bɛna tali kɛ mun na kosɛbɛ o ye seere kura minnu sɔrɔla n'o ye seere 3 ye premier ministre kɔrɔ Musa Mara ale ka seereyali kɔnɔ sigi kelen don k'o kɔnɔ min ye sɔrɔ Yakuba b'a nagakɔrɔ ministre min tun bɛ IBK ka waati la n'o ye Madani Ture ale fana ka seereyaw kan ka tɛmɛ ko in kɔnɔna na premier ministre kɔrɔ Umar Tatamli ale fana ka seereyaw kan ka tɛmɛ o seereyaw kɔni bɛna to tribunal ka se k'i ta ni bila yira nka a yirala k'a fɔ ko nin kiri in kan ka kɛ tile 10 kiri ɲɔgɔnna ye fo ka taa se tile 20 ɲɔgɔnna ma n'ale kun forira kiri wɛrɛw bɛna tugu a la yaasa jamana bɛ se cogo min na ka bɔ ni maa minnu bɛ yen n'olu caman bɛ kaso la afro ka kaso la don wagatiw tɛmɛna pankurun dɔrɔn tɛ jamana ɲɛmaaw ye minɛn minnu sa wolomasiri tabaw ye équipement militaire o minɛnw fana kuma bɛ a la nka n'ala sɔnna ma sini ni kiri daminɛna maa minnu na seereya minnu kɛ an na se ka dɔ sɔrɔ olu la k'o fɔ a ɲɛna nin ye ne kɔni ta nɔgɔyalen a la an b'a fɔ sa n ko a k'an bɛn sini aw ni ne. D'accord. Kasima mi fo walawalalu hakilila maliyɛnw ye faamali sɔrɔ a kɔnɔna la an bɛ continuer n'an ka kibaruw ye Keba an bɛ taa sɔrɔ bosodaw minisiri ka Malikura taasira bunakun kan Aluseni Sanu a kɛlen ka kɔrɔfɔta a ye malidenw ka hakili sigi ka jigisigi di maliyɛnw ma baara mun n'a bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa ka se ka an ka sɔrɔ ka a yakubaya Aluseni a ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw
u bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ hali n'a sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kow ka gɛlɛn nka ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila sen kan yaasa ka se ka Mali sɔrɔ boso da ka a yakubaya k'an ka sɔrɔ sinsin a ko chômage min bɛ Mali kɔnɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko baaraw kɔnɔna la ko camanba de bɛ ka bɔ a la ko effort bɛ ka kɛ wa ko maliyɛnw ye wari mun bɛ ka bɔ ni o ye 20 bɛɛ ko 20 min bɛ ka bɔ ni o ye taxe mun n'a kan ka bɔ an ka transfertw la ani créditw la ko o taxew ko jigisigi ka di maliyɛn bɛɛ ma ko fɛlɛ ni dabali de bɛ ka kɛ a la a ko a bɛ jamana ɲɛmaa ka bolo de kan nka ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka k'a kɔnɔ trésor la bawo ko wari in bɛ na maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ministresow bɛɛ lajɛlen baara min kan ka kɛ ni fɛn fɛn tara wari in na ko a bɛ sɛbɛn de k'a bila ko maliyɛnw ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ ko nafolo mun n'a bɛ ka don a nafolo bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiyalen don ni mun bɔra k'a don Mali baara da fɛn fɛn fɛ ni ministreso fɛn fɛn ye wari mun bɔ k'a don a ka baara fɛ k'a bɛɛ lajɛlen nɔtelen don ko b'a yɛrɛ k'a fɔ Mali ɲɛmaaw jamɛ kosɛbɛ malidenw an bɛna ko min bɛ an na ka se ka an ka sɔrɔ yakuba ko fɛlɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛ an ka ɲɛmaaw k'u ka hakilina ye jumɛn de dɛmɛ kana se ka don an ma walima hali ni dɛmɛ bɛ don an ma an yɛrɛ ka se ka an ka jamana nafolo fanba bɔ n'an y'o bɔ dɛmɛ min bɛ na bamananw b'a fɔ ko n'i y'a mɛn i k'an dɛmɛ i ka wara la o y'a sɔrɔ wara kunkolo b'i yɛrɛ bolo ni dɛmɛ wɛrɛw bɛ na o bɛna sɔrɔ an yɛrɛ ye an ka musakaw fanba bɔ hali Seni Sanu ka kɔrɔfɔw la Mali kura taasira la ko wulikajɔw bɛ ka kɛ ni kadira kɔnɔna la yaasa Mali ka se ka kɛ jamana jɔlen a kolo la nafoloko bunakun kan fo ka taa se malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na kiba n'an bɔra o kɔnɔna la jateminalikɛla minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ diɲɛ kurukara kɔnɔna la ni o ye commissaire des Nations Unies aux réfugiés u ye jateminɛ dɔ bɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ taa dayirimɛ ɲini na ko n'i y'a ta k'a lajɛ maliden minnu bɛ a kɔnɔna la maliden minnu bɛ laɲini kɛ k'a fɔ ko ka t'u dayirimɛ ɲini n'o ye demande d'asile ye ko o bɛ t'i jɔ fo mɔgɔ 1595 la ko kalo kelen kɔnɔna la olu ka sɛgɛsɛgɛliw ye mun ye ko b'a yɛrɛ k'a fɔ 100 sara la 3 ɲɔgɔnna 3% o de farila halisa maliden minnu bɛ fɛ ka a laɲini ka taa tunganataga la ko olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ Espagne jamana kɔnɔna la ka kɛ ni avril kalo ye san 2025 ye ko sɛgɛsɛgɛli ninnu de b'a to an bɛ don min na ko bi ma a bɛ se k'a fɔ ko Mali ye tunganata jamana ye maliden caman bɛ k'a ɲini ka se ka taa dayirimɛ ɲini na jamana kɔ kan nka an ka jamana ministreso minnu bɛ o koɲɛw kunna olu bɛ ka ladilikanw di mɔgɔw ma k'a yɛrɛ k'a fɔ hali n'a ma ɲɛ maaw ka taa tunga na u ka taa sira fɛ sira mun n'a bɛ kɛ sira jɛlen kɔnɔna la n'a a kɔlɔlɔ bɛ dɔgɔya kiba n'a fɔ Kasim da sira ma cogo min na Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la ka kɛ ni juin kalo 2 in ye an ka jamana wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba ale ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ ka kɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 10 ye ko maa dɔw nana k'u bɛna dankari kɛ an ka wolomasiri tabaw la nka ko faamaw u ye wulikajɔ minnu kɛ u ka vigilance u jɔmɛ u kolola cogo min na ani u jame worola cogo min na u ka su wulikajɔ ye mun ye ani tile wulikajɔ k'o de kɛra sabu ye u ye maa ŋaniyajugu ninnu mɔgɔ 13 u ye o daji wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ fɛlɛ ni dabaliw bɛ ka bila sen kan fɛn fɛn mana bɔ nin ko in na ka se ka malidenw bɛ fan o fan Tɔnbukutu kɔnɔna na marabolo bɛɛ lajɛlen ka se ka u lakana u n'u bololafɛnw ko wa foyi de tɛna to lafiya da ka di juguw ma juguw n'u nana cogo o cogo n'u ye sira fɛn fɛn bɔ u b'an ka wolomasiri tabaw labɛnnen sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ ka se ka tasuma bɔn u kan Mondoro kɔnɔna la fana yɛrɛ la k'a fɔ ko bi k'a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ la fo ka se bi don in ma ko Mondoro surveillance belebeleba de bɛ yen wolomasiri tabaw ka kunnafoni sira min bɛ yen ni o ye DIRPA ye DIRPA y'a yɛrɛ k'a fɔ ko surveillance fanga bonyalen don Mondoro sanfɛ bi an ka sanfɛ jateminalikɛlaw ani fo ka taa se an ka siraw bɛɛ lajɛlen renseignements ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔw kɛ ko wa k'an bɛ don min na ko bi maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ ko mana na cogo o cogo wolomasiri tabaw u b'u ka kalikan de kan bawo k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ de u bɛ jamana lakana fo ka taa se u joli bɔ laban ma u b'o baara mun na ko u b'o k'o baara de kɛ yaasa ka se k'o baara sɛbɛntiya ko Mondoro bɛ surveillance totale de la bi an bɛ don min na ka kɛ ni bi don ye kiba n'an bɔr'o kɔnɔna la Moptikaw baara a yɛrɛ la k'a fɔ baara dɔ bilala sen kan baara mun bɛ tali kɛ kulu marifatigi minnu tun bɛ yen nɔ ka se ka o kulu marifatigiw ka marifa minɛ u la ni ka tila ka u ladon wolomasiri tabaw la u ka waati bɛ kɛ cogo min na o y'a sɔrɔ u y'u hakilinaw dɔn kosɛbɛ ka u étudier k'u dɔn k'u yɛlɛma n'a bɛ wele ko DDR a yɛrɛ la k'a fɔ ko DDR ka a ta ko
baaraw be sena bawo a kuma kun ɲɔngirila dɔɔni nka ko ka kɛ ni waati in ye DDR ko a baaraw bɛna relancer Mopti kɔnɔna la ko ka kɛ ni mɛ kalo tile 24 ye san 2025 commission dɔ taara Moptikaw bara ni o ye commission nationale dɔ ye jɛkulu mun ni o bɛ DDR ko ka a lakɔlɔsi ko ɲuman DDR ko a nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye kulu marifatigi minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ u ka sigida walima n'u b'u ka marabolo kɔnɔna n'u b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ ni marifa minɛna olu la ka se ka u encadrer k'u lakɔlɔsi jamana ɲɛmaayaso ni fintigilakaw fɛ jɛkulu min sigira nin kama ni ka se ka sɔrɔ ka u ladon ka se ka juguw kɛlɛ ko ni o baaraw bɛ ka kɛ k'a bɛ ka kɛ ji ɲɛmajɔlen de kɔnɔna la bawo k'a baaraw tɛ se ka kɛ ni perese ye o de la a baaraw kun ɲɔngirila ko wulikajɔw bɛ ka kɛ o bɛɛ lajɛlen de la yaasa DDR a laɲini ye mun ye sigida kɔnɔna ni o ye localement an ka sigida denw minnu bɛ yen olu ka se ka ta ka fara wolomasiri tabaw kan yaasa ka se ka lakana sisi an ka sigida bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko Mopti DDRI a baaraw bɛ sen na commission ba in bɛ yen nɔ wa o ni bɛn ni keleya minisiriso olu bɛ ka bolo ɲɔgɔnmaw kɛ yaasa bɛn ni keleya ni basigi bɛ se ka sinsin an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la malidenw ka se ka lafiya kulukorokaw baara arila k'a fɔ ka kɛ ni juma tɛmɛnen kulukoro yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni o ye Tanabugu ani fo ka taa se Sirakɔrɔla mangana jugu ko olu y'a laɲini k'u bɛ taa dankari kɛ nin yɔrɔ in na k'o to o zone de kɔnɔna la kulukoro marabolo ɲɛmaaw kɛlɛtigilakaw ka ɲɛmaa minnu bɛ yen nɔ ani fo ka taa se wolomasiri tabaw ko u ye wulikajɔw boloda ka se ka mangana jugu ninnu kunbɛn yɛrɛ k'a fɔ kulukoro kɔnɔna la k'u ye maa jugu camanba de neutraliser u ye mangana jugu caman de k'u daji kulukoro marabolo kɔnɔna la ani fo ka taa se u ka mobiliw an'u ka logistique u bɛ mobiliw ta ni doniw ta ni fɛn minnu ye ka se ka o bɛɛ minɛ u bolo wolomasiri tabaw k'u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw kulukorokaw bara bi k'u bɛ ka dɔ fara wulikajɔw kan wa ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ o ni kulukoro ka denw u bɛ k'u bolo ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka maliden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka se ka u lakana ni ka mangana juguw ka walew kɛlɛ k'an bɛ taa jamana ɲɛmaaso ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw o kadira kɔnɔna la cɛmɔgɔla ni o bɛ Buguni marabolo fɛ ka kɛ ni sibiridon ye an ka jamana ɲɛmaayaso ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw a cakɛda mun bɛ yen nɔ ni nin waati n'a ye k'a fɔ ka wulikajɔw bɔnna ka se ka ji bondon k'a ta k'a di dugu ma dugu minnu ni olu mago b'a la a yɛrɛla k'a fɔ Agib Danbele ni ale ye conseiller spécial ye jamanakuntigi ka conseiller ale ka ɲɛmaaya kɔnɔna la ni fo ka taa se a ka délégation ma u taara se cɛmɔgɔla ka taa jibondon 444 na o baara mun ni o kɛra jamanakuntigi fɛ a sigili ka se sisan ma o taara o jibondon in sigi cɛmɔgɔla kɔnɔna la wa ko in k'a nana na kuma la bawo dugutigi ni mairie mun bɛ sigida ninnu kɔnɔna la olu ka nisɔndiya yɛrɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi bɛ ka baara min kɛ k'u sewara u nisɔndiyara wa k'u b'u ka foli ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma bawo ko nin ye dugukɔrɔba ye ni o ye cɛmɔgɔla ye ko dugu mun ni a kun mago bɛ nin na bawo ko jiko gɛlɛya bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a ka ca kosɛbɛ dugu in na ko nin jibondo in a bɛna tare ta k'a d'u ma dugu ɲɛmaaw ani fo ka taa se merilakaw bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya yɛrɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma ni o ye général d'armée Asimi Goyita ye fo ka taa se jamana ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen ma keba an sɛngokaw bara a yɛrɛla k'a fɔ maa dɔw bɛ yen nɔ maa minnu ma se ka bugunatigɛ ka kɛ ni sibiri mɛ kalo tile 31 ko olu taara k'a fɔ ko an sɔngo sigida mun bɛ yen nɔ ni o ye Tizimizi ye k'a fɔ ko u bɛ taa dankari kɛ maaw la u nana moto 2 la ka taa papali kɛ maaw la papali mun na a yɛrɛla k'a fɔ ko u bɛ na ka papali kɛ ka maaw ka baganw cɛ ka taa ni a ye maa minnu bɛ yen nɔ ni baganzɔnw de don u bɛ na moto la dɔrɔn ka na papali kɛ ka bagan gɛnnaw ka olu lasiran ka taa n'u ka baganw ni waati n'a yɛrɛla k'a fɔ ko u taara ni bagan gɛnnaw ka bagan camanba de nka ko wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ni maa kofɔlen u donna wo la ka se ka u wɔgɔbi k'u labɔ ka se ka sigida in hakaja marabolo in ka o denw k'u lakana u ka se k'u ka baaraw kɛ ijiko bunakun kan keba an ka ijiladenw olu bɛ magan kɔnɔna la nin waati in na u ye jalajaba dɔ kɛ jalajaba min na n'u kumana kɛnɛyako bunakun kan bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ijiladenw ka kɛnɛyako jamana ɲɛmaayaso jamu la kosɛbɛ ko kɛnɛyaw gɛlɛyaw dɔw b'a kɔnɔna la ko ɲɔgɔn ye a kɛra o kɔnɔ yaasa ka se ka o gɛlɛyaw furaw bɛ sɔrɔ la cogo min na ka se ka o di
jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma minnu bɔra ka taa iji ko bunakun kan iji sira fɛ Ibrahima Jawara ni ale bɛ ijidenw nɔfɛ ale ye ɲɛfɔli kɛ an y'a ko k'an o lajɛ. An balima asilamɛw an y'a fɔ aw ye ko ɲɔgɔn ye ba tun bɛ ji da fɛn min ye Saudiya minisiriso min occupelen bɛ iji la ale tun ye jamana bɛɛ wele ka taa ji da cogoya min na ka taa kuma dɔw f'u ye bilasiralikanw u kana lase hijidenw ma an balima asilamɛw. Waati min na o ɲɔgɔn ye ba in b'a la kɛ Saudiya la a k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ye fila fana tun bɛ yen nɔ o fana tun b'a la ka kɛ ɲɔgɔn ye ba in kɛrɛfɛ an balima asilamɛw ji da. O ɲɔgɔn ye fɔlɔ o tun ye dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen k'a fɔ n'u bɛ da hijidenw kan ka bɔ jamana bɛɛ la Saudiya jamana u y'o dɔgɔtɔrɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ji da cogoya min na ladilikan bilasiralikan k'o di olu fana ma olu fana tun bɛ salle dɔ kɔnɔ k'u ka ɲɔgɔn ye ba kɛ alhamdulillah. An balima silamɛw ji da Mali ka délégation Mali ka docteur alhamdulillah rabbil alamin docteur Abdul Fattah Sise a y'a ɲini u fɛ u fana ka participer ni ɲɔgɔn ye ba in na ji da. O kuma an dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ sa olu fana ye délégation formée alhamdulillah k'u kunda ka taa ji da cogoya min na ka taa participer ni ɲɔgɔn ye ba in na an balima silamɛw. An nana u y'an wele ka na santé cogoya jira anw na an bɛ taa étape tɔ minnu na n'o ye Minataga Arafa Muzalifa an kan ka comporter cogo min na maintenant volet santé yɛrɛ bɛ taa baara jumɛn kan clinique joli bɛ yen nɔ clinique caman bɛ yen nɔ u y'o bɛɛ yira an na an kan ka baara kɛ cogo di depuis Makan a yalen don an tɛ se ka baara kɛ ni contrat t'an bolo u y'o bɛɛ yira u y'a yira k'a fɔ jamana 65 Afrique jamana na olu de ka contrat b'u bolo n'u bɛ se ka baara kɛ ni jamana u ka territoire kan. Ijiden caman bɛ sa i bɛ taa sɔrɔ u ka bilanw tɛ kɛ ka ɲɛ ijiden caman ka problème bɛ an ka jamana kan an man ka na ni ijiden ka sɔn an m'u vacciner. Waati min na ni ɲɔgɔn ye ba in b'a la ka kɛ sa a k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ye wɛrɛ fana tun bɛ senna koyi alhamdulilayi o ɲɔgɔn ye tun ye mun ye o ye kunnafonidilaw ani maa minnu bɛ yen k'a fɔ n'u bɛ da hijidenw kan ka hijidenw bilasira n'olu ye communicateurs ye Saudiya ɲɛmɔgɔw u ye ɲɔgɔn ye fana labɛn an balima silamɛw olu fana ka participer o ɲɔgɔn ye na cogoya min na kunnafoni bɛ na di cogo min na hijidenw ma. O la sa an ka ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fattah Sise a k'a dɔn k'a fɔ a ye kunnafonidilaw fana wuli alhamdulilayi an yɛrɛ tun bɛ o la cogoya min na ka taa participer o ɲɔgɔn ye ba in na ji da. An balimaw ka daga kunnafoni ye fɛn min hiji la a nafa ka bon kosɛbɛ hijiden n'a tɛ kunnafoni sɔrɔ baara bɛ gɛlɛya o tuma maa dɔw de bɛ yen k'a fɔ olu bɛ da hijidenw kan cogoya min na ka na ka kunnafoni d'u ma waati bɛɛ Madine Makan Muzdalifa Arafa u y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jamana caman cogoya min na ka taa kuma dɔw f'u ye u k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni kan ka di cogo min na hijidenw ma. Mɔgɔ minnu bɛ se ka hijidenw kunnafoni ani ka hijidenw bɔ ka u sensibiliser ka hakilila dɔ de bɛ yen ɲinɛ hiji bɛ ka taa o hukumu kɔnɔna na salon an y'a ye mɔgɔw bɔra kalama k'a fɔ tile farinya fɛ a ye degun caman se adamadenw ka ɲɛnamaya ma fo ni caman tora a la mɔgɔ bɔra kalama donc pour que k'o éviter o y'a jira k'a fɔ arafa don surtout tile bɛ fara kosɛbɛ kosɛbɛ tile bɛ kalaya kosɛbɛ kosɛbɛ hijidenw ka sensibiliser k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka to i ka tanti kɔrɔ arafa kɛnɛ kɔnɔ k'a daminɛ 10 heures la fo ka taa se 16 heures ma o heure kɔnɔna o b'a sɔrɔ tile ka farin kosɛbɛ kosɛbɛ arafa kɛnɛ kɔnɔna na filanan u nana fɔ k'a gɛlɛya tuguni carte mun filɛ nin ye n'o ye hijidenw ka carte ye k'a fɔ ko nin carte tɛ mɔgɔ o mɔgɔ la n'i bɔra n'i minɛna kɛnɛ kɔnɔ i bɛ se k'i yɛrɛ se kungo ma parce que nin dabɔra hijidenw de kama nin de diyagoyalen bɛ hijiden bɛɛ kan a ka k'i bolo ni nin carte tɛ min bolo hijiden n'a fɛɛrɛ kɛ a ka ɲini ka d'i ma yan'a cɛ sabu ka d'a kan n'ale tɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo i bɛ kungo sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna na o ye mɔgɔ minnu b'a fɔ k'u bɛ taama u senw na ka taa masharu ninnu na i n'a fɔ ka bɔ arafa ka taa Muzdalifa mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko ni bisi sumayara k'u b'a kɛ u sen na donc o y'a jira k'a fɔ ko senna taama balilen don kosɛbɛ kosɛbɛ nin n'a ɲɔgɔnna kunnafoni dɔw de b'u bolo u b'a fɛ an ka hijidenw ka bɔ u kalama kosɛbɛ hijidenw ka kunnafoni u la kosɛbɛ parce que u kelen bɛ ka mesure ferme de ta a la mɔgɔ minnu mana ye a sɔsɔli la i bɛ se ka kungo sɔrɔ a la ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma. Alhamdulillah an balima silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ bi dimanche donya in na sa le 1er juin 2025 nin tun ye ɲɔgɔn ye ba saba ye min kɛra ji da alhamdulilayi an ka mɔgɔw participera a bɛɛ la a fɔlɔ o ye jamana bɛɛ délégué général k'o fara ɲɔgɔn kan
o ni ministre ka ɲɔgɔn ye a filanan jamana bɛɛ docteur minnu bɛ taa hijidenw kan olu fana ye ɲɔgɔn ye ba kɛ jida alhamdulilayi a sabanan o ye kunnafonidilaw ye ani maa minnu bɛ yen k'a fɔ olu bɛ hijidenw bilasira u y'olu fana fara ɲɔgɔn kan communicateurs a k'a dɔn k'a fɔ o ɲɔgɔn ye ba fana kɛra bi jida an yɛrɛ t'u sen b'o la alhamdulilayi rabil alamin an balimaw alhamdulilayi nin ye hɛrɛba ye ne ɲɔgɔn ye ba sugu bɛ kɛ an ka jamana bɛ y'a bɛɛ la o ye kunnawolo ye mali ma aw ni ce aw ni bagaji aw balimakɛ don ibrahim jawara ka bɔ jida wasalamu alaikum. Walaikum salam Jawara keba ni an bɔra magankaw bara ni waati na an bɛ taa jamana kɔkan kibaruya kɔnɔ la Niger jamana ɲɛma général d'armée Tiani ale bɔra ka kɔrɔfɔ dɔw kɛ u ka jabaranisoba sanfɛ yɔrɔ mun na ni a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransi jamana ani nanzara jamanaw ko olu nɔ bɛ walima u bɛ ka AES jamanaw kɛlɛ Tiani ka kɔrɔfɔw la sibiridon n'a taara fo R4 hakɛ la u ka jabaranisoba RTN sanfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransi jamana ani Europe jamanaw k'u bɛ ka bɛnbɛnbɛnw de labɛn farafina AES ka fara ɲɔgɔn kan jamana in kama ko nin waati in na an jan bɛ an yɛrɛ la wa k'u mana fɛn fɛn kɛ an labɛn bɛ ka se ka u kɔnɔ wa k'u ka planw walima u bɛ ka bɛnbɛnbɛn min kɛ k'u ka da la k'a fɔ ko a tɛna sebaya sɔrɔ AES jamanaw kan Senegali jamana kɔnɔna la nin waati in na a yɛrɛ la k'a fɔ ko damatɛmɛ walew ko olu bɛ ka caya o de la ani fo ka taa se lakanabaliya walew ma o de la Senegali jamana ɲɛmaaso y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye boloɲɔgɔnma kɛ ni cɛɲɛnkan jamanaw ye ka kɛ ni mɛkalo san 2025 labanw ye ko Senegali wolomasiri tabaw ko u jɛra ka patrouille mixte dɔ kɛ ni Mauritanie jamana ani Mali jamana ye ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ Senegali jamana u b'a ŋaniya ka se ka fara cɛɲɛnkan jamana tɔw kan yaasa ka se ka bamanciya walew ani maŋanajugu ka walew kɛlɛ o de kɛra DIRPA o ka kɔrɔfɔw ye Niger jamana kɔnɔna la jamana ɲɛma Abdurahmane Tiani sibiridon a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o ye Croix Rouge ye ko Croix Rouge ko siga kɛr'u la k'a fɔ ko u bɛ ka kulu marifatigiw olu ka musaka ta ka a d'u ma k'u financer baw ko kulu marifatigi dɔw ka ɲɔgɔn ye dɔw la ko jalaki binna Croix Rouge kan k'a fɔ k'u ka maa kun bɛ nin jalajɛba in kɛnɛ kan wa ko fo ka taa se Niger jamana kɔnɔna la ko olu bɛ ka Croix Rouge u bɛ ka baara min kɛ kuma caman a caman bɛ dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maŋanajugu de ma Senegal jamana kɔnɔna la yaasa ka se ka jamana ɲɛmaayaso ka fanga don u la a yɛrɛ la k'a fɔ ko Senegal jamana u bɛ ka bolonjogiɲɔgɔnya kɛ ni Mauritanie jamana ye u ye bɛnkan dɔ bolonɔbila bɛnkan mun n'a bɛ tali kɛ ko ka se ka mara taabolo ka a kologiriya ani fo ka taa se jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni u b'a wele ko Organisation Internationale de l'eau OIE ni o bɛ tali kɛ jiko u n'a ɲɔgɔnko bunakun kan ko u ni Mauritanie jɛra ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa u bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ni jɛkulu in kɔnɔ boloɲɔgɔnmaw jiko sira fɛ ani fo ka taa se dugujukɔrɔ nafolow ni ɲɛta wɛrɛw ka se ka jɛn ka bolo ɲɔgɔn ma k'o baaraw kɛ Gabon jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko dugujukɔrɔ nafolo min bɛ yen n'u b'a wele ko manganɛsi ka a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ san 2029 k'u bɛ na a exportation ka a interdit Gabon jamana kɔnɔ kɔrɔ ko manganɛsi a tɛ bɔ Gabon ka taa diɲɛ jamana foyi la bawo ko olu ka jateminɛ la Gabon jamana sɔrɔ bɛ ka taa de ka taa di diɲɛ jamana wɛrɛw ma ka sɔrɔ Gabon bɛ mun sɔrɔ la o ka dɔgɔ ko nin ye ka se ka waganɛba bugu ani Gabon bɛ mun sɔrɔ manganɛsi ko in na a ka se ka bonya halisa bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ kurukara kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ manganɛsi Gabon ye a exportateur olu de b'a produit u b'a mun produit diɲɛ bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ filanan de bɛ u bolo ni dugujukɔrɔ nafolo in na ko o de la u kan k'u janto a la kosɛbɛ wa ka a jɔyɔrɔ ka bon u ka jamana dugujukɔrɔ nafolo la ka fara taji pétrole ni sanu o n'a a ɲɔgɔnw kan Congo RDC jamana kɔnɔna la u ka kiri minisiri ni jalaki binnen a kan k'a fɔ ko a ye wari dɔ dun a man ka wari a ta tɛ wari mun ye o ko baaraw bɛ sen na a yɛrɛ la k'a fɔ ko RDC wasabulon Assemblée nationale olu fana ye yamaruya di
ko kiiri tigilamɔgɔw ka se ka kiiri minisiri ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ka koɲɛw kan yaasa ko jalaki min binnen don a kan ka se ka nin sɛbɛnfura in ka a lase fo a dan na. Faransi jamana ɲɛmaaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna fɛlɛ dɔ ta ko sigariti ka interdit sigariti kana min foroba yɔrɔw la foroba yɔrɔ mun n'a dɔw bɛ tali kɛ denmisɛnw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na ka caya n'o dɔ ye plage parkiw jardin publicw ekɔlisodaw bisi kɛrɛfɛlaw ani fo ka taa se farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la ka kɛ ni mɛ kalo tile 25 ye faransikaw ka minisiri min ka cɛw ɲɛsinnen don baara kɛnɛya ko ani ɲɔgɔn dɛmɛ ni duko bunakun kan ni o ye Catherine Vautrin ale ye nin kibaruya in lase u ka kunnafonidi kɛnɛ dɔ senfɛ. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ ladilikan di Faransi jamana ma bawo ko Faransi jamana ɲɛmaaso ko ko dɔ kɛra ko a bɛ maaw dabali ban ko ka conseil ladilikan di Macron ma bawo ko ka kɛ ni Emmanuel Macron Faransi jamana kuntigi a ka taali ye Vietnam jamana kɔnɔna la ko a furumuso ni o ye Brigitte Macron ko o de ye tɛgɛ dasi jamana ɲɛma a taga kɔrɔ ko o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin wale min n'a kan ka dabila ko ka kan ka da gɛlɛn kɛ Faransi jamana ɲɛma ye a ka fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa basigi ka se ka na ale ka fanga marabolo kɔnɔ la bawo ko n'i y'a ye basigi bɛna jamana kɔnɔ a kun fɔlɔ bɛ daminɛ jamana ɲɛma yɛrɛ de ka so la ni o ye ɲɛmaayaso ye ko jamana ɲɛma a bɛ fɛlɛ fɛn fɛn kɛ Ameriki jamana ɲɛma ka ladilikanw na ka ɲɛsin Faransi jamana ɲɛma ma o de ye basigi ka se ka na a yɛrɛ ka du kɔnɔ fɔlɔ n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ. Faransi jamana kɔnɔna la senandolanci mun ni a sebaya ni o ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ belebeleba Ligue des Champions ni a sebaya Paris Saint-Germain o ye a jɔnjɔn kɔrɔta. Sebaya in a ɲaɲali de kɛra sababu ye ka kɛ sukuya ye Faransi jamana kɔnɔna la. A yɛrɛ k'a fɔ k'a daminɛ sibiri ka taa se kari suma ko mɔgɔ 559 mɔgɔ 559 olu de welela fanga tigilamɔgɔw fɛ bawo ko ni manifestation in na mɔgɔ 2 de nin tora a la wa mɔgɔ camanba de joginna wa dɔw yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 2 mun nin tora la ko dɔ bɛ se ka fara a kan bawo ko sabanan dɔ tun bɛ yen ko kun sɛbɛkɔrɔ joginna fo taara koma na ko o bɛ se ka fara a kan nka ni waati in na ko fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen ma kɛ jamana ɲɛmaaw k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ka kɛ nka f'a ka kɛ ni basigi de ye yaasa nisɔndiya kana na kɛ sangafo ye maaw bolo ko k'u janto u yɛrɛ la o ko in na. Keba an bɛ bi kunnafoni kuncɛ ni dusuma kasa ye ni o ye page noire ye a yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamana maaba dɔ ni o ye général Anatole ale ye ko a miniji dɔgɔyara Anatole Sangare a yɛrɛ la k'a fɔ ni ale yɛrɛ ye an ka jamana premier ministre bɛ yen bi général division Abdoulaye Mayiga a burankɛ don a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni maaba in ni a kɛra an ka jamana sécurité d'état o ɲɛmaa ye wa ani a ye marabolo ɲɛmaayaso caman caman de kɛ an ka jamana kɔnɔ fintigi la ka ɲɛmaaba don général kofɔlen Anatole ko a miniji dɔgɔyara ka kɛ ni karidon mɛ kalo tile fɔlɔ in ye Bamako kɔnɔna la nɔ an bɛ dugawu kɛ ni ma kofɔlen ye dali masa ka dali badabada nɔgɔya a ye. Kiba n de bɛ dan siri bi bamanankan kibaru la ka kɛ ni bi wulada in ye juin kalo tile 2 san 2025 ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don jani bɔlɔsɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'aw ni ce jani suwanti la ka se ka aw kunnafoni jaw yɛrɛ la aw balimakɛ Keba Jalo fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kan yan'o cɛ a k'an bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do